سورة غافر. Nin ye yafaba ka kofɔli sura ye. مكية. Makan sura don. وآياتها Ayaw jate 85 آية. Aya 85. نزلت A jiginna بعد سورة الزمر. Zumari sura kɔfɛ, u bɛ da ɲɔgɔn kan. بسم الله Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye, الرحمن Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye, Ala min ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. آمين. Amin. Allahu alam bi murade. تنزيل الكتاب Kitabu jiginni من الله a bɔra Ala de العزيز yɔrɔ, العليم. se masa, dɔnni masa, غافر الذنب jurumu yafa masa, وقابل التوب tubi minɛ masa, شديد العقاب jangata gɛlɛn tigi, ذي الطول nɛɛma tigi. لا إله إلا Wa هو fɛn tɛ fo ale Ala. إليه المصير. Laban yɔrɔ bi ka taa ale de ma dɛ. Ɛ han, e tulo bɛ masaba kumakan na han, a bɛ k'a yɛrɛ mankutu ni fɛn min ye, i ka sin k'i jigi da Ala ka hinɛ dama kan, i ma fan wɛrɛ lajɛ. A bɛ k'a fila bɛɛ fɔ ɲɔgɔn fɛ yan nɔ. Han, n'e ko Ala ye yafabaa ye, ɔhɔ, Ala ko ale ye yafabaa ye, fili t'o la dɛ. Ko jurumu yafa masa, aa, ko tubi minɛ masa. Ala ko hɔ, Ala ye tubi minɛ masa ye. A ye fara an na, n'an tubira, Ala bɛ yafa an ma. A ye fara an na, Ala ye yafabaa ye. Ɔhɔ, Ala ko ale ye yafabaa ye, Ala ye tubi minɛ masa ye. Nka a ye mun da o kan? A ko jangata gɛlɛn tigi, e ɲinɛna o kɔ. A ka fan kelen fɔ, ka fan kelen to yen. E bɛ ka farinya ka Ala sɔsɔ don o don. A bɛ ka f'i ye ko nin man ɲi, a dabila. E ko a ye fara an na, ko Ala ye yafabaa ye. A ye fara n'Ala ye tubi minɛ masa de ye, n'an tubira, a bɛ yafa a ma. E danna yen nɔ, Ala ma da yen dɛ. A ko ale ye yafa masa ye, a ye tubi minɛ masa ye, nka jangata gɛlɛn tigi don dɛ, nɛɛma tigi dɔ fana. A nin kan ka maa siran dɛ. A bɛɛ bɛ dakuruɲɛ kelen de kɔnɔ. Wala maa kana i jigi da Ala ka hinɛ dama kan dɛ. Ha, i bɛ siran, i bɛ nata. Ha, i bɛ siran, i bɛ nata, i bɛ nata, i bɛ siran. Kan'i jigi latigɛ ko Ala tɛ yafa i ma. I mana ko o ko kojugu kɛ, n'a bonyana cogo o cogo, kan'i jigi tigɛ. Tubi, Ala bɛ yafa i ma. Nka ka i to Ala sɔsɔ kan, e dayɛlɛ de k'Ala ye yafabaa ye, awa, jangata gɛlɛn tigi dɔ dɛ. A bɛɛ bɛ da ɲɔgɔn kan, kuma kelen. ما يجادل في آيات الله Ala ko mɔgɔ si tɛ sɔsɔli kɛ Ala ka ayaw la إلا الذين o كفروا minnu kafirana. فلا يغررك تقلبهم في O ka البلاد. yɛlɛma yɛlɛmani dugu la, mɔgɔ ka yɛlɛma yɛlɛmani dugu la, o kan'i mana sa dɛ. كذبت قبلهم قوم نوح N'o ka mɔgɔ ye nakali kɛ ka kɔn olu ye dɛ, والأحزاب ani kafiri jamaw من بعدهم ka kɔn olu ye, olu وهمت kɔfɛ. وهمت كل أمة Mantɔn kelen kelen برسولهم bɛ hamina n'u ka cidenw ye ليأخذوه. kɔsɔn o k'a minɛ. وجادلوا Ye sɔsɔli kɛ وجادلوا ye بالباطل sɔsɔli yɛrɛ kɛ ni batara ko ye ليدحضوا به nin الحق. kɔsɔn o ka tiɲɛ dɔ bɔgɔra ni batara ko ye. فأخذتهم Ne Ala ye olu minɛ. فكيف كان U ka عقاب؟ jangata kɛra cogo di n'u ye? A ma ɲɛ u bolo dɛ. O la, n'i ka mɔgɔ y'i sɔsɔ, awa, a kana digi la. Awa, galimɔgɔ ye ɲɛ y'i sɔsɔ dɛ, o bɔnna ma. U y'a kɛlɛ kɛlɛ cogo bɛɛ la f'u taara dɛsɛ. وكذلك O cogo de la حقت كلمة ربك e mari ka dakunya wajibira على الذين mɔgɔw ka mun كفروا kafirara أنهم a أصحاب olu ye النار. tasuma dunkɛw de ye dɛ. Ah, n'Ala ye maa min sɛbɛn tasumalamaa ye, maa tɛ se k'o kana dɛ. الذين يحملون العرش Malika minnu bɛ larasi ta ومن حوله ani malika minnu b'a kɛrɛfɛ, يسبحون minnu bɛ بحمد sɛnɛli kɛ ربهم n'u mari ka tanu ye, ويؤمنون u bɛ به limaniya ni Ala ye fana, u bɛ ويستغفرون yafa deli kɛ للذين mɔgɔ ye آمنوا mun limaniyara. ربنا B'a fɔ an tigɛ la, وسعت كل e شيء yiriwara رحمة hinɛ na fɛn bɛɛ lajɛlen na, i ka وعلما. hinɛ a ye fɛn bɛɛ sɔrɔ, wa yiriwara dɔnni na ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye. فاغفر للذين I ka yafa تابوا mɔgɔ ye mun tobira واتبعوا ni ka to i ka سبيلك sira kɔ, i وقهم k'o kisi عذاب الجحيم. Jahimu jankata la dɛ. Malikaba minnu bɛ sanfɛ Ala kɛrɛfɛ yen, o bɛ ka dugawu kɛ han silamɛw ye, muminuw ye. Han, ciden ko sɔsɔ, n'i nana saliyɔrɔ la, n'i ye farida sali, i sigila i ka sali nɔ na, i bɛ ka Ala kɔfɔ kɛ, malikaw bɛ dugawu k'i ye f'i ka wuli. Tant que n'i bɛ bɔ i ka saliyɔrɔ la, n'i sigilen bɛ ka sali waati ma wɛrɛ makɔnɔ, malikaw bɛ dugawu kɛ: Ala yafa ma, Ala hinɛ na, Ala yafa ma, Ala hinɛ na, f'i ka saliji ka tiɲɛ wala i ka wuli ka bɔ. Tant que n'i b'i ka sali yɔrɔ in na, malikaw bɛ dugawu k'i ye. ربنا N b'a fɔ an tigɛ la وأدخلهم جنات i عدن ka ninnu dɔn Segin alijana so la, التي alijana so min وعدتهم ni y'o layidu ta u ye, ومن صلح من ani آبائهم. maa min ɲana u faw la. I tulo b'a la, m'a fɔ i k'u don alijana kɔnɔ n'u faw dɛ, ko ani min ɲana u faw la, وأزواجهم ani u furuɲɔgɔnw na, ani u وذرياتهم bɔnsɔnw na. إنك أنت العزيز E الحكيم. Ala de ye se masa ye, e de ye kodɔn masa ye. وقيهم E k'u السيئات. tanga k'u kisi jugumanw na. ومن تق Ni السيئات maa min kisira jugumanw na يومئذ o don na, فقد رحمته. e Ala ye o tigi hinɛ dɛ. وذلك هو الفوز O de العظيم. ye niyɔrɔ sɔrɔ ye, niyɔrɔ sɔrɔ min ka bon, Ala k'a k'an ye. إن الذين كفروا Maa minnu kafirara, ينادون u bɛ wele: لمقت الله Ala ka tigɛ sɔnna أكبر من مقتكم. Wallahi, o de ka bon ka tɛmɛ aw ka tigɛ sɔnna na aw yɛrɛ la dɛ. Kafiriw, lahara don na, ni kiiri tigɛra, ha, ka kafiri ka sɛbɛn jugu d'a ma k'a ka taa jahanama, ka musiriki ka sɛbɛn jugu d'a ma k'a bɛ taa jahanama, ka munafikiw ka sɛbɛn jugu d'a ma k'a bɛ taa jahanama, kiiri tigɛlen kɔ, a yɛrɛ ka kuma bɛ kɛ mun ye? Ko ale tigɛra a yɛrɛ la. Ɛɛ, ne tigɛra n yɛrɛ la, ne ye fɛn wɛrɛ de kɛɲɛ Ala ma, k'Ala ka pilasi di fɛn wɛrɛ ma. Ɛ, nka ne tigɛra n yɛrɛ la. Ɛ, nka ne y'a da n yɛrɛ kan. Ɛ, malikaw b'a fɔ: e tigɛra i yɛrɛ la, Ala ka tigɛli la, o ka jugu e ta ye o. إذ تدعون إلى الإيمان Tuma min na a tun bɛ wele diɲɛ na ka taa limaniya ma, ko Ala kelen ka bato, a kun tɛ sɔn. A وتكفرون. kun bɛ fisingaleya, a banna Ala kelen bato ma. Ɛ, Ala tigɛra la o la, o man bɔ aw yɛrɛ ka tigɛli la aw yɛrɛ la. قالوا U b'a fɔ: ربنا An tigɛ la, أمتنا اثنتين ɛɛ, i y'an fatu siɲɛ 2, وأحييتنا i اثنتين y'an ɲɛnamaya siɲɛ 2. فاعترفنا بذنوبنا Sisan kɔni, an ye jɔnsɔnw na kɛ n'an ka jurumu bɛɛ ye. فهل إلى خروج من سبيل؟ Yala sira bɛ yen wa ka bɔ ka taa diɲɛ na? An b'o de ɲini fɛ sa. Tɔɔrɔ kelen de ye, siɲɛ sabanan, an b'o ɲini fɛ. I y'an faga siɲɛ 2, k'an ɲɛnamaya siɲɛ 2. Fagali siɲɛ 2 ye jumɛn ye? Yanni i kana diɲɛ na, i sulama kun don, o ye kelen ye. I nana diɲɛ na, i ɲɛnamayara, o fana ye ɲɛnamaya kelen ye. I bi sa ka bɔ diɲɛ kɔnɔ, o ye saya filanan ye. I bɛ taa kolo lahara don na, o ye ɲɛnamaya filanan ye. N b'a fɔ: Ala, i y'an faga siɲɛ 2, k'an ɲɛnamaya siɲɛ 2. Sisan an b'a ɲini fɛ, ni sira bɛ yen, an ka bɔ ka taa diɲɛ na. N'an taara diɲɛ na nin sen na, an tɛ filankafoya kɛ, an tɛ kafiriya kɛ, an tɛna munafakiya kɛ. ذلكم O de بأنه ko n'an ye إذا دعي الله وحده n'Ala kelen de kun welela ko Ala kelen ka bato, fɛn kana fara a kan, كفرتم a bɛ se ka fisiringaleya, a bɛ ban, walima a bɛ se ka i ka ko to Ala kelen ma wa, a وإن bɛ muruti. يشرك به Nka ni fɛn farala Ala kan, تؤمنوا. a bɛ limaniya n'o ye, a bɛ sɔn n'o ye. N'a fɔra Ala ni kariw, Ala ni karisaw, Ala ni karisaw kaba, a bɛ sɔn n'o ye. فالحكم لله العلي Wa kiiri bɛ الكبير. Ala de bolo, masa kɔrɔtalen, masaba. والذي Ne de masa ye يريكم آياته n'a b'a ka kabako jira aw la, وينزل لكم من السماء رزقا n'a bɛ garijɛgɛ jigi aw ye ka bɔ san na. وما يتذكر إلا من Maa si tɛ ينيب. ta se ka miiri fo man bɛ tubi ka sagi dɛ. فادعوا الله مخلصين له الدين. Ala, a ye Ala wele, a ka diinɛ halasi Ala kelen de ye dɛ. ولو كره O الكافرون. hali ni kafiru y'o kɔn, o de ye tiɲɛ ye dɛ. رفيع الدرجات Ala min ye daraja kɔrɔtalenw tigi ye, ذو العرش laarasi tigi don, يلقي الروح ale de bɛ o wahayi ci من أمره n'a ka koɲɛ na على من maa kan يشاء maa min من y'a ja عباده n'a ka jɔn na لينذر يوم التلاق walasa ka kungosi kɛ bɛn ɲɔgɔn kunbɛ don na dɛ, o de ye lahara don ye. يوم هم بارزون Don min na ni jɔnw bɛ bange, bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ kaburu kɔnɔ, لا يخفى على الله منهم شيء. Foyi tɛ dogo Ala ma o don na dɛ. لمن الملك اليوم Don لله na Ala الواحد yɛrɛ bɛ القهار. ɲininkali kɛ, b'a fɔ mara bɛ jɔn ye bi? A yɛrɛ b'a yɛrɛ jaabi, bɛ ma b'a fɔ mara bɛ Ala de ye, masa kelen, karabali masa. Lahara don na, awa, ɛ, burufiyɛ fɔlɔ mana kɛ, ni ɲɛnɛma bɛɛ sara, Ala b'a fɔ mara bɛ jɔn ye bi? A bɛ sigi ka jaabi kɔnɔ san 40, jaabi b'a tɛ sɔrɔ. O la, san 40 tɛmɛnen kɔfɛ, Ala yɛrɛ b'a yɛrɛ jaabi, b'a fɔ mara bɛ Ala de ye, masa kelen, اليوم karabali masa. A bɛ sɔrɔ ka burufiyɛla kɔnɔ, a bɛ buru fiyɛ filanan kɛ, o la bɛɛ bɛ kɔnɔ na dɛ. اليوم Bi don in na, تجزى كل نفس ni kelen kelen bɛɛ bi بما sara كسبت ni fɛn ye a ye min baara. لا ظلم اليوم Tɔɲɔni tɛ yan bi dɛ, lahara don na tɔɲɔni tɛ yen. N'i ye fɛn fɛn dir'i ma, i y'o baara de kɛ dɛ. إن الله Ala سريع الحساب. a ka kɔlɔsi ka teli dɛ. وأنذرهم. يوم الآزفة. Ala ko ciden ma, i k'i ka mantɔn kun gosi surunya don na dɛ. إذ Surunya don, o filɛ lahara don de ye, a surunyana kaban. إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين. Tuma min na ni dusukun bɛ kan dingɛ yɔrɔ la, o ye funun gɛlɛn kununba ye. ما للظالمين من حميم. Tari duman tɛ tɔɲɔnikɛlaw ye o don na. ولا شفيع Delikɛla يطاع. yɛrɛ t'u bolo min ka kumakan bɛ minɛ dɛ. Delikɛla t'i bolo min ka deli bɛ minɛ dɛ. يعلم خائنة الأعين. Ala bɛ ɲɛ janfantiw dɔn dɛ. Maa min ye filɛli kɛ ni janfa ye, Ala b'o dɔn. وما تخفي الصدور. Ani disiw bɛ min dogo fana yɛrɛ, Ala b'o dɔn dɛ. والله Ala يقضي بالحق. ale de bɛ kiiri kɛ ni tiɲɛ ye. والذين يدعون من دونه Filankafo bɛ fɛn fɛn wele Ala tana na, لا يقضون بشيء. o tɛ kiiri kɛ ni fosi ye dɛ, o tɛ foyi ɲɛ. Bɛ ka min wele, o min ko maa ɲuman don, min ko maa jugu don, min ko jiri don, min ko fara don, a si tɛ nafa ɲɛ dɛ, a wele tɛ foyi ɲɛ. إن الله هو السميع البصير. Ala de ye mɛnni masa ye, ale de ye yeli masa ye. أولم يسيروا في الأرض Yala olu ma taama dugukolo la wa? فينظروا كيف كان عاقبة الذين U ka filɛli kɛ mɔgɔw ka ko laban kɛra mun ye كانوا من maa minnu قبلهم kɔn'u ye. كانوا أشد منهم قوة Olu de kun ka gɛlɛn fanga na ani sɛmɛ na ka tɛmɛ olu kan dɛ, وآثارا في ani الأرض. nɔ dugukolo la dɛ. N'i k'i ye baarakɛlaba ye, mɔgɔ tɛmɛnen ye dugukolo in kan, olu y'a baara ka tɛmɛ i kan dɛ. N'i ko ye fɛntigi ye, fɛntigibaw tɛmɛna dugukolo in na, aa, olu ye nafolo baara ka tɛmɛ i kan dɛ. فأخذهم الله Wa Ala y'olu minɛ بذنوبهم n'u ka jurumu ye. وما كان لهم من الله من واق. Kisibaa ma sɔrɔ u ye ka bɔ Ala ma dɛ. Ala ma ko sɔrɔ ma min kɛ, a y'u minɛ dɛ. ذلك O dɛ, بأنهم i ka dɔn olu كانت تأتيهم رسلهم o ka cidenw kun bɛ بالبينات n'u ma ni dali bangenenw ye, فكفروا nka u fisiringaleyara. فأخذهم الله. Ala y'u minɛ. إنه قوي قالوا علي. شديد العقاب. Sɛmɛ tigi dɔ, a ka jankata ka gɛlɛn fana. ولقد أرسلنا موسى N yɛrɛ la, an ye Musa ci بآياتنا n'an ka kabako ye وسلطان ani dalilu مبين n'o bangenen dɔ. إلى An فرعون y'a ci ka taa Firawuna ma, Misira faama, وهامان ani Hamana, n'o y'a ka premier ministre ye, وقارون ani Karuna, n'o ye nafolotigiba ye. وقالوا O bɛɛ lajɛlen kɔ, ساحر wa Musa ye كذاب. Dabalitigi de ye, ko nkalontigɛla don dɛ. فلما جاءهم بالحق Tuma min na ni Musa nan'u ma ni tiɲɛ ye من عندنا ka bɔ anw Ala yɔrɔ, قالوا اقتلوا أبناء o الذين ko a ye mɔgɔw denw faga mun limaniyara ka fara آمنوا kan. معه Aa, maa minnu limaniyara ka fara kan, a y'u denkɛw faga. واستحيوا A ko نساءهم. ka musow ɲɛnamaya. وما كيد الكافرين إلا في Nka ضلال. kafiriw ka dabali tɛ foyi ye f'a bɛ fili de la dɛ. Olu ɲɛna ko nin den faga in k'o de b'a to wa k'u tɛ fanga sɔrɔ. Wa ni Ala ma fanga de d'u ma dɛ, n'o tɛ n'ale ye fanga d'u ma, awa, den faga tɛ jɔyɔrɔ t'o la dɛ. وقال فرعون Firawuna yɛrɛ ko: ذروني a ye n to yen أقتل موسى ka Musa faga وليدع a ربه. ka mari wele. A tulo bɛ nin na, ale de ye Misira faama ye, jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ye ale de. Ale b'a fɔ mɔgɔ ye ko a ye bɔ n'a cɛ n k'a faga dɛ, a ye bɔ ni Musa cɛ n k'a faga. Ee, jɔn de bɛ ni Musa cɛ? E ka ordre bɛ maa ba yirika faga jamana kɔnɔ. Ɛ, Musa kelen kun tigɛli o la, ɛ, mun ordre bɛ d'e ma o la? Jɔn de bɛ bɔ i n'a cɛ? Jɔn de b'i n'a cɛ? Aa, wa Musa kun tɛ se ka tigɛ, Musa tɛ se ka faga. Aa, a dusu bɔlen min kɛ, aa, ko a ye to yen dɛ, n ka Musa faga, a ye bɔ n'a cɛ n k'a faga. إني أخاف Sabu ne bɛ siran أن يبدل دينكم Musa kana na taa aw ka diinɛ falen, أو أن يظهر في الأرض الفساد. wala kana na tiɲɛni bange Misira dugukolo la. E tulo bɛ nin kuma in na? A san 100 yirika, i bɛ ka walidenw kan tigɛ, e ta ma kɛ tiɲɛni ye? Musa min ko Ala kelen ka bato, o de bɛ kɛ tiɲɛnikɛla ye. Ee, kafiri dusukun datugulen don, a hakili datugulen don. Musiriki, a hakili datugulen don. Ale ka baara jugu ye, ale t'o ye fiyewu fiyewu, a ɲɛ bɛ maa wɛrɛ ta de la. Ɛ, Musa ko Ala yɛrɛ kelen de ka bato. Ɛ, e b'a fɔ ko o la ko e bɛ siran ko Musa kana na tiɲɛni daminɛ dugukolo la, a kana na ni diinɛ jugu ye. Ala kelen bato de ye diinɛ jugu ye? Ala kelen de y'a bɛɛ kɛ, e ko Ala kelen ka bato. Aa, n'o kɛra diinɛ jugu ye, diinɛ ɲuman tɛna sɔrɔ dugukolo kan dɛ. وقال موسى A ye nin fɔ Musa ko: إني عذت بربي A ko wa ne ye tangaɲini kɛ ni mari ye وربكم ani aw mari من كل متكبر ka bɔ yɛrɛbaɲɔgɔn cisi ma لا يؤمن بيوم min tɛ الحساب. limaniya ni kɔlɔsili don ye. N'i k'i bɛ ne fa, ha, ne ye n yɛrɛ tanga Ala la, ne bɛ tangaɲini kɛ ni Ala ye, ne ka kɔlɔsili bɛ Ala de bolo. Ha, ɛ ma n'Ala ye maa min kɔlɔsi, ma bi se o la. Ha. وقال رجل مؤمن من آل فرعون. Ha, tuma min na ni Musa fagali ko fɔra, o y'a sɔrɔ cɛ dɔ bɛ yen, o ye kibitika ye, o ye Firawuna yɛrɛ fasolamɔgɔ dɔ ye, o limaniyalen don, nka a ka limaniya a bi k'a dɔgɔ. Tuma min na ni Musa fagali ko fɔra sa, a y'a dɔn a bɛna kɛ sɔbɛ ye, o la ale fana kan k'a jɔyɔrɔ fi. Ha, fanga an bɛɛ ta dɔn, ɲɛ dɔ ye ɲɛmɔgɔ ye kɔni, nka fanga y'an bɛɛ de ta ye. Ka taa baga maa ma k'i b'o fa, min ni faali man kan, aa, an tɛ se k'an da de o kɔrɔ dɛ. O la cɛ dɔ ko sa, min ye mumini ye يكتم إيمانه kabini Firawuna yɛrɛ ka somɔgɔ la, أتقتلون رجلا ale bɛ k'a ka limaniya dogo. Ale k'o ma: ee, a bɛ mɔgɔ faga أن يقول ربي الله. A bɛ cɛ faga, a ko dɔrɔn ko a mari ye Ala ye, k'ale ma ye Ala de ye. Han, a b'a faga nin de kama? وقد جاءكم K'a بالبينات sɔrɔ a dun nana aw ma ni dalu bangelenw ye, a y'a ka pɛrɛw jira من ربكم. Kaba mari yɔrɔ, a ye dalu jira, a b'a faga mun na hali bi? وإن يك كاذبا N'a kɛra nkalontigɛla ye, فعليه كذبه a ka nkalon tɔɔrɔ b'a yɛrɛ de وإن kan يك dɛ. صادقا N'a kɛra tiɲɛtigi ye, يصبكم بعض الذي fɛn dɔ bɛna aw sɔrɔ. يعدكم. A b'aw layidu min na dɛ, a bɛ k'aw babaga min na, han, a bɛ k'aw layidu min na, a bɛ n'aw sɔrɔ dɛ. Ni a kɛra nkalontigɛla ye, ale de bɛ k'a kɛ, aw k'a t'a kɛ, a ma ban, a ka nkalon tɔɔrɔ b'a yɛrɛ de kan. Ale tɛ se k'aw diyagoya k'a ka kɛ o. Han, ɔ, n'a kɛra tiɲɛtigi don wa, a ye min fɔ, o dɔ b'aw sɔrɔ dɛ. إن الله Ala لا يهدي من هو مسرف Ala كذاب. tɛ maa kan na ni ma min kɛra tiɲɛnikɛla ye, n'i kɛra nkalontigɛla ye. يا قوم A ko n ka mɔgɔw, لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض. Mara kɔni b'aw ye bi, Misira mara b'aw ye bi, lankelemaya b'aw ye dugukolo la dɛ, aw de bɛ sanfɛ bi. ومن ينصرنا Nka jɔn de bɛna an dɛmɛ من بأس الله Ala ka baasi la إن جاءنا؟ N'o nana ma dɛ, nin bɛ don dɔ la, don dɔ filɛ dɛ, han, don dɔ kɔlɔn sɛ, i ka don dɔ minɔgɔ ɲɛsigi. Ɛ, n'anw ko fanga b'an na bi, ɲɛ dɔ fanga b'an na bi, nka min bi ka fɔ n'o kɛra kɛlen ye o don na, an fana bɛ kisi cogo di ni halakili nana, n'Ala ka baasi nana, jɔn de bɛna an dɛmɛ sa? قال فرعون An t'a ɲɛɲini. A nin fɔra min kɛ, a faama dɔ kuma na, a Firawuna yɛrɛ ko sa: ما أريكم إلا ما أرى. Ayiwa, ne fana tɛ ka fɛn jira aw la fo n ka hakili la, ne fana bɛ ka n ka hakilila de jira aw la koyi. وما أهديكم إلا السبيل إلا سبيل الرشاد. Wa ne ta ka kanna sira se kan fo kanna sira, sira ɲuman n bɛ k'o de bila o kɔrɔ. وقال الذي آمن Sisan nɔ, ale bɛ ka siran, cɛ in bɛ ka farinya. Ni limaniya bɛ dusukun na, han, i bɛ ka kuma, i bɛ ka baara kɛ, a bɛ kɔgɔ ka taa fɛ. Cɛ ko min limaniyana: يا قوم A ko n ka mɔgɔw, إني أخاف عليكم ne bɛ siran aw ma مثل يوم الأحزاب. Kafiri jamaw ka don ɲɔgɔnnaw ye dɛ, kafiri jama minnu n'a y'u kibaruya mɛn, han, ko Ala y'olu halake, olu ka don ɲɔgɔn na, n bɛ siran aw ma o fana kana n'an sɔrɔ Misira yan nɔ dɛ. مثل دأب قوم نوح I n'a fɔ Nuhu ka mɔgɔw, olu ka jogo ɲɔgɔn na, ani Adakaw وثمود ani Samudakaw والذين من ani maa بعدهم minnu nana olu kɔfɛ. وما الله Ala dun ma kɛ يريد ظلما Ala للعباد. tɔɲini fɛ jɔnw ye dɛ, Ala t'a fɛ ka jɔnw tɔɲɛ. O de la a bɛ ciden ci o kana kana sira jira mɔgɔw la dɛ. ويا قوم N ka mɔgɔw, إني أخاف ne bɛ عليكم siran aw ma يوم التناد. ɲɔgɔn wele don dɔ dɛ, don min na n'an bɛ ɲɔgɔn wele, han, ɛ, ni bɔnɛ bɛ bɛɛ ka sɔn, jɔn bɛ jɔn jaabi? A ni bɔnɛ bɛ kelen ka sɔn, n'o ye tulo bɔ, bɛɛ bɛ o tulo ma kɛ, nka ni a taara kɛ bɔnɛ bɛ bɛɛ ka sɔn, a dɔ tɛ dɔ tulo ma kɛ dɛ. Ne bɛ siran o don ɲɛ. يوم تولون مدبرين Don min na ne b'a kɔ di kɔdɔnbaa ye, ما لكم من الله من عاصم. Tangabaa t'aw la ka bɔ Ala ma min b'aw tanga k'aw kisi Ala ma dɛ. ومن يضلل الله N'Ala ye maa min fili, فما له من هاد. kandabaa t'o tigi la dɛ. ولقد جاءكم يوسف N yɛrɛ la, Yusufu kana, Yusufu kun nana o ma من قبل ka kɔn. بالبينات Dugu in kɔnɔ nana ni dalil bangenenw ye. فما زلتم A ma wuli في شك siga la مما جاءكم olu fɛn na به a nana o ma ni min ye dɛ. حتى إذا Ko tuma min هلك na Yusuf fatulen min kɛ, قلتم aw ko لن يبعث الله من بعده رسولا ko Ala tɛ ciden ci Yusuf kɔfɛ nin jamana kelen in na, han, nin Misira kelen in na yan. Yusuf delila ka na yan nɔ ni nin kuma kelen ye. Musa bɛ ka min fɔ ko ka Ala kelen bato, Yusuf kun nana n'a ɲɔgɔn ye dugu in kɔnɔ ko Ala kelen ka bato. Han, a aw sigara Ala kelen bato in na, nka a ma se ka Yusuf nkalon tigɛ. O o kun ye masakɛ ye. Ɛ, ciden masakɛlama k'a fɔ i nkalontigɛla, o tɛ se ka fɔ dɛ. U ye cidenw nkalontigiya, u ye kɛ fatɔ ye, u y'u kɛ kɔrɔtutigi ye, nka masakɛ ninnu tɛ dɛ. Han, wa Yusufu ko Yusufu nalen min kɛ, a sigara kuma in na de. Han, nka Yusufu fatura kaban, a ko wa ko Ala ko banna, ko Ala kelen bato ko banna. كذلك A ko ciden yɛrɛ ci tɛ ci jamana in na tugun, maa si tɛna ci jamana in kɔnɔ min b'a fɔ k'an ka Ala kelen bato. Ɔ, a tɛ nin ye ka kɛ, Musa tɛ nin ye ka na. كذلك يضل الله من هو O مسرف cogo de la مرتاب n'ale bɛ maa fili, maa min ye tiɲɛnikɛla ye, n'i ye sigabaa ye. Nin fana b'a yira k'a fɔ ko Musa bɔra Isufu la. Ɔ, basiraka tɛ, olu bɛɛ bɔra ɲɔgɔn na. الذين يجادلون في آيات Maa الله minnu bɛ sɔsɔli kɛ Ala ka ayaw la بغير n'a ma سلطان kɛ ni dalilu si ye, أتاهم n'o nan'u ma ka sɔsɔli kɛ k'a sɔrɔ dalilu si t'i bolo, k'i bɛ Ala ko nkalon tigɛ, a dalilu t'e bolo, o ye kabako ye dɛ. كبر مقتا عند Ala ko الله o bonyana tigɛ sɔnna ye Ala yɔrɔ la dɛ. N'i bɛ sɔsɔli kɛ Ala ko la, a k'a sɔrɔ dalilu jɛlen b'i bolo, nka dalilu t'e bolo, e bɛ ka Ala ko tiɲɛ. وعند الذين آمنوا Ala ko o wasara, awɔ, bonyana tigɛ sɔnna ye Ala yɔrɔ ani mɔgɔ yɔrɔ mun limaniyara. كذلك O cogo de la يطبع الله n'Ala bɛ nɔrɔli على kɛ كل على كل قلب متكبر جبار. Yɛrɛ bonyanci bɛ dusukun kan min ye maa kana gɛlɛn ye dɛ. وقال فرعون مؤمن رجل من مؤمن من آل فرعون, ale bɛ ka farinya, a bɛ kuma ka kuma ka kuma, nka ni Firawuna ye dakuruɲɛ fila ta dɔrɔn, a b'i da dɛ. Ɛɛ, nin fana bɛ ka courage sɔrɔ. Aa, Firawuna ko يا هامان ابن لي a صرا ko Hamana, ɛ, sangaso dɔ jɔ n ye dɛ. لعلي أبلغ الأسباب Dɔ la n na se, awa, san kɔnɔnaw na. أسباب السماوات Kan bɛ kabakolo kɔnɔnaw de la. فأطلع Na yɛlɛ إلى إله ka موسى taa Musa ka batufɛn ma. وإني لأظنه Ne bɛ كاذبا Musa jigi nkalontigɛla dɛ. Ah, ko sangaso jɔ n ye dɛ, n bɛ taa sanfɛ ka taa Musa ka batufɛn ɲini n'a kɛlɛ o la sanfɛla ni dugumana n'a bɛɛ mara. I ye Firawuna ye, nin kafiri belebeleba ye, a bɛ ka taa Ala ɲini sanfɛ. Ɛ, ni silamɛ min y'i to dugukolo la yan nɔ ko Ala tɛ sanfɛ don, ah, awɔ, n'i y'a sariya tigiw de ko ten ko Ala tɛ sanfɛ, ko Ala ka bɔ yɔrɔ ma wa. Nin dun ni ɲɔ ɲɛna jamana ninnu kan dɛ, tilebin jamana in na, i bɛ kalanbaa caman de ye, nin de b'a kunkolo la k'Ala tɛ sanfɛ. Firawuna min ye kafiri ye, ha, o taara Ala ɲini sanfɛ. Ee, n'a tɛ sanfɛ, a bɛ yɔrɔ jumɛn? Ala yɛrɛ ko أأمنتم من في السماء, a dara masa la, masa min bɛ sanfɛ. Ɛ, ne ko a tɛ sanfɛ, e b'a bila min? Ala yɛrɛ b'a yɛrɛ yɔrɔ dɔn wa, e de b'a yɔrɔ dɔn? استوى على العرش, a ko a da kɛnɛ larasi kan. Larasi bɛ sanfɛ wa, o bɛ duguma de? Ne t'a yɔrɔ dɔn, Ala yɛrɛ y'a yɛrɛ yɔrɔ fɔ. E k'e kun ka fɔ a tɛ yen, ni dun y'ala nkalontigiya dɔrɔn, i kafiriyara. Mɔgɔ min bɔ o hakilina bɛ mɔgɔ mɔgɔ la, a bɛ ka silamɛya tiɲɛnen don. Ala ko a bɛ yɔrɔ min, i b'a bila yen de, i bɛ da la komi Ala y'a fɔ cogo min. Ala ko ale bɛ sanfɛ dɛ, ciden ko a bɛ sanfɛ. Ɛ, nin min ye kafiri ye, han, min yɛrɛ ko ale ye Ala ye, o bɛ taa Ala ɲini sanfɛ, e bɛ tila k'a fɔ ko Ala bɛ, Ala tɛ sanfɛ, ko Ala tɛ yɔrɔ si, k'Ala ka bɔ yɔrɔ ma, o ye kafiriya kuma de dɛ. وكذلك O cogo in de la زين لفرعون سوء عمله masiri kɛra Firawuna ye a ka baara jugu la. وصد عن السبيل A balila ka bɔ tiɲɛ dɔɔni ma, tiɲɛ sira dɔɔni ma, n'o tɛ a ye tiɲɛ dɔn dɛ. وما كيد فرعون Nka Firawuna ka dabali ma kɛ إلا foyi ye في تباب. A bɛ halakili la dɛ. A ye fɛɛrɛ fɛɛrɛ kɛ, a si ma sira sɔrɔ dɛ. وقال الذي آمن Cɛ ko min limaniyara يا قوم ko n ka mɔgɔw اتبعوني a ye tugu ne kɔ dɛ, a ye Firawuna nɔ bila. Aa, sisan a ye kuma jugu de fɔ sa. Ɛɛ, masakɛ fɛ, nin ye coup d'état de ye sa. O a ye coup de kɛ. Firawuna ka nin kuma caman, a ye nin to yen, a ka tugu ne kɔ. Ee. Ale ko a ye tugu n kɔ. أهدكم سبيل الرشاد. N'aw kana awa kana sira kan dɛ. يا قوم N ka mɔgɔw. إنما هذه الحياة الدنيا Nin diɲɛ ɲɛnamaya min filɛ nin ye. متاع Damuta dama don dɛ. وإن الآخرة Wa lahara don. هي دار O de ye القرار. sabati du ye dɛ. من عمل Ni maa min سيئة ye juguman kɛ. فلا يجزى A tɛ إلا sara ni wɛrɛ ye مثلها f'a ɲɔgɔn juguman. ومن عمل Nka ni صالحا maa min ye baara ɲuman kɛ. من ذكر Kabini cɛ la أو أنثى wala muso la. وهو مؤمن K'a sɔrɔ i limaniyalen don. فأولئك Olu يدخلون olu de bɛ don الجنة alijana kɔnɔ. يرزقون Bɛɛ فيها garijɛgɛ alijana بغير kɔnɔ. حساب. K'a sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔsili si ye. ويا قوم N ka mɔgɔw. ما لي أدعوكم إلى النجاة Aa o kɔrɔ ko mɔminu min alifiranna ko n'a ma nin dabila k'u b'a yɛrɛ fa. Aa ale ko n ka mɔgɔw mun de la ne bɛ aw wele ka taa kisi ma. وتدعونني إلى Aw النار b'a la ka ne wele ka taa tasuma de ma. تدعونني Aw bɛ ne لأكفر wele بالله kosɔn n ka kafira ni ala ye. وأشرك N به ka fɛn fara ala ما kan. ليس لي به Dɔnni tɛ علم yɔrɔ ni min ye dɛ. وأنا أدعوكم إلى العزيز Ne dun b'a la الغفار k'aw wele ka taa se masa de yɔrɔ min ye jurumu yafa masa ye. لا جرم Naamu tiɲɛ. أن ما تدعونني إليه Aw b'a la ka ne wele ka taa min ma. ليس له دعوة في الدنيا ولا في Weleli الآخرة t'o ye diɲɛ na weleli t'a ye lahara a tɛ mako ɲɛ. An b'an ka wele yɛrɛ. وأن مردنا إلى An k'a dɔn الله an ka segin bi ka taa ala de ma. وأن المسرفين هم أصحاب Wa النار tiɲɛnikɛlaw olu ye tasuma donkɛw de ye dɛ. فستذكرون ما أقول لكم K'u b'a fa dɛ wa aa, ala ko ɛɛ mumini cɛ in kɔ a ko sɔnni san bɛna fɛn kɔ suma ne bɛ ka min fɔ aw ye. وأفوض أمري إلى Wa الله ne bɛ n ka ko bisi ka taa ala ma n'a kaba bɛ ne fa wa ne ka ko bɛ ala bolo. إن الله ألا. بصير بالعباد Yɛlɛ b'a dɔn ni jɔnw ye. فوقاه الله سيئات ما Wa مكروا ala y'a kisi fɛn masiba ma fɛn juguman na u ye dabali jugu minnu kɛ. وهاق بآل فرعون سوء العذاب Jangata juguman jiginna ni Firawuna ka somɔgɔw de ye dɛ. النار N'o ye tasuma ye. يعرضون U عليها bɛ kankan ma. غدوا Sɔgɔma وعشيا la dɛ u ka jalama don u ka jalama so a bɛ jira u la ka téléviseur ye don o don sɔgɔma ni don o don wula kabini u yɛlɛmana ba kɔnɔ don min na ha n'u sara u tora ba la don min na fo ka taa diɲɛ wuli don o don u ka jalama so bɛ téléviseur ye dɛ Wa yawma tasuma ta- den fana bɛɛ bɛ ten mɔgɔ mɔgɔ sara ka don kaburu kɔnɔ i ka jalama so bɛ jira i la don o don sɔgɔma ani don o don wula ويوم تقوم الساعة don min na n'alikɛma bɛ jɔ أدخلوا آل o bɛ فرعون fɔ k'a ye Firawuna ka somɔgɔw dɔn. أشد العذاب Jangata la gɛlɛman na dɛ sabu kafiribaw don kafiri jugubaw don olu ka jangata ka jugu bɛɛ ta ye dɛ. وإذ يتهاجون في النار Ma taa se u bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ tasuma na. فيقول الضعفاء Maa lafilɛ n b'a fɔ للذين aw ye استكبروا mun yɛrɛ bɔ ɲɛna. إنا كنا لكم تبعا An kun ye tuguba ye aw de ko diɲɛ na ɲɛmɔgɔ jugu ko maa jugu b'a fɔ ɲɛmɔgɔ jugu ye diɲɛ na anw tugura aw de ko dɛ. فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار Yala a bɛ se ka nin yɔrɔnin kari ka bɔ ma wa ka bɔ tasuma na a bɛ se ka dɔɔnin ta an ka tasuma na an قال, sɛgɛnna aw ye dɛ. قال الذين استكبروا Mɔgɔ ko mun yɛrɛ bɔ ɲɛna. إنا كل فيها Ɛɛ anw yɛrɛ bɛɛ b'a la dɛ. إن الله ألا. قد حكم بين Ala ye العباد kiiri tigɛ jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ bɛ anw tɛ se ka fɛn ta aw ta la aw tɛ se ka fɛn ta an ta la an bɛɛ b'a la dɛ. وقال الذين في النار Mɔgɔw ko mun bɛ tasuma na. لخزنة جهنم Jahanama kiletigi ye n'o ye Maliki ye. ادعوا ربكم A y'a mari wele. يخفف عنا يوما من A ka dɔn العذاب fɛngɛ an ma kabini jangata la dɛ. Aa don dɔ n'o sera hali ni tasuma ma fa dɔ ka bɔ a kalaya la. A y'o ɲini Ala fɛ dɛ. N'o don bɛ yen. Aa an bɛ to ka ɲagali k'o don kɔnɔ dɛ. قالوا Aa malikaw b'a fɔ. أولم تأتيكم رسلكم بالبينات Yala aw ka cidenw kun tɛna ma ni dalu bangenen ye wa? قالوا N b'a fɔ. بلى Ɔhɔn n ka cidenw kun قالوا bɛlɛ dɛ. فادعوا Nka malikaw b'a fɔ a ye dɛ k'Ala wele. وما دعاء الكافرين إلا في ضلال Kafiri dun ka weleli o tɛ fosi la fo fili o tɛ jaabi. إنا لننصر رسلنا Aw Ala b'an ka cidenw dɛmɛ. والذين Ani maa minnu آمنوا limaniyara. في الحياة Diɲɛ الدنيا ɲɛnamaya in kɔnɔ dɛ. ويوم يقوم Ani الأشهاد seerew bɛ wele don min na n'o ye lahara don ye an b'an ka cidenw dɛmɛ dɛ. يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم Don min na tɔɲɔnikɛlaw ka lujura foyi t'u nafa. ولهم اللعنة Dangani b'u ye. ولهم سوء الدار Jangata juguman b'u ye dɛ. ولقد آتينا موسى الهدى Tiɲɛ na an ye kana di Musa ma. وأورثنا بني إسرائيل الكتاب An ye banisirakaw tiɲɛ tɛ An y'o tiɲɛ ta Tawureta kitabu la هدى k'o kɛ kana ye وذكرى لأولي ani الألباب. Hakili jigi hakili ɲumantigiw ye. فاصبر Ciden, sabali. إن وعد الله Ala حق. ka layidu ye tiɲɛ de dɛ. واستغفر I ka yafa deli لذنبك kɛ ka jurumu ye. وسبح I ka sɛnɛli kɛ بحمد ربك ni mari ka tanu ye بالعشي wula fɛ والإبكار. ni sɔgɔma fɛ. إن الذين يجادلون في آيات Maa minnu bɛ الله sɔsɔli kɛ Ala ka kabako la بغير k'a ka سلطان ma kɛ ni dalilu ye أتاهم n'o nan'u ma, إن في صدورهم foyi t'u disi la, إن في صدورهم foyi t'u disi la إلا كبر o yɛrɛ bonya. ما هم O dun ma ببالغين. Se ye yɛrɛ bonya ma dɛ. Ah, adamaden, i man kan ni yɛrɛ bonya dɛ. Yɛrɛ bonya, aa, n'i y'a biri la, Ala bɛ taa a birifini sama ka b'i la jahanama kɔnɔ dɛ. واستعذ بالله. Tanga ɲini kɛ ni Ala ye. إنه هو السميع Kala ale de ye البصير. mɛnni masa ye, ale de ye yeli masa ye. لخلق السماوات Walayi, sanfaraw dali والأرض ani dugukolo dali أكبر من خلق o de ka الناس bon ka tɛmɛ hadamadenw dali kan dɛ. ولكن أكثر الناس Ka لا mɔgɔ tɔw caman يعلمون. t'o dɔn. وما يستوي الأعمى Fiyentɔ tɛ kɛ ye والبصير ani jɛnɛtɔ. والذين Minnu آمنوا limaniyara وعملوا ka baara الصالحات ɲuman kɛ, o tɛ kɛ ye. ولا المسيء Maa juguman tɛ kɛ ye. قليلا ما Ka dɔgɔ n'a bɛ تذكرون. taa se ka miiri la. إن الساعة Alikama sa لآتية a na fɛn dɔ. لا ريب فيها O t'a la dɛ. ولكن أكثر الناس لا Nka يؤمنون. mɔgɔ sɔn caman o tɛ limaniya dɛ. وقال ربكم ادعوني An mari ko a ye n wele, أستجب لكم. ne jaabili kɛ aw ye. إن الذين يستكبرون عن An b'u yɛrɛ عبادتي bonya ka bɔ ne ka bato ma, a kɔrɔ ka bɔ n ka weleli ma. Ni Ala سيدخل ko weleli yan nɔ, a bɛ ni bato de dɛ. An b'u yɛrɛ bonya ka bɔ ne Ala ka bato ma. سيدخلون O de جهنم bɛna don jahanama kɔnɔ داخرين. o dɔgɔyalen. الله الذي Ala de ye masa ye جعل لكم الليل n'a ye su k'aw ye لتسكنوا kosɔn فيه an ma fa su kɔnɔ dɛ, والنهار ka tile kɛ مبصرا. yeelen ye. إن الله Ala لذو فضل على fasotiya tigi الناس don mɔgɔw kan, ولكن أكثر mɔgɔ الناس sɔn لا caman o tɛ يشكرون. barika da Ala ye dɛ. ذلكم الله Ani nin baara ninnu kɛbaa ye Ala de ye, aw mari خالق كل fɛn شيء bɛɛ lajɛlen danbaga. لا إله إلا Fɛn tɛ هو fɔ Ala فأنا ko nin dɔ تؤفكون. bɛ jɛngɛ ka bɔ Ala ma. كذلك O cogo de la, يؤفك الذين ni jɛngɛ bɛ kɛ, mɔgɔw bɛ jɛngɛ. كانوا بآيات الله يجحدون. Nakali kɛnɛ Ala k'aw ye. الله الذي Ala de ye masa ye جعل لكم الأرض n'a ye dugukolo k'aw ye قرارا sabati yɔrɔ ye, ka والسماء sankolo kɛ بناء fili ye, k'aw وصوركم sawura فأحسن k'aw صوركم ka sawura cogo ɲɛ dɛ. ورزقكم A y'aw garijɛgɛ من الطيبات. ani fɛn sɛmɛw na. ذلكم Ani nin الله baara ninnu kɛbaa ye Ala de ye, aw ربكم. mari. فتبارك Ala الله ka hɛrɛ jilen رب don العالمين. tigi. هو الحي Ale de ye masa ɲɛnama ye. لا إله إلا Fɛn tɛ هو fɔ ale Ala. فادعوه A k'Ala wele. مخلصين له Ka diinɛ الدين. jɛya a ye dɛ. الحمد لله Tanu bɛ Ala ye. رب K'a fɛnw العالمين. mari. قل Mɛnɛ ka bɔ. إني نهيت Ne ciden balila أن أعبد الذين ka mɔgɔw bato. تدعون من دون A bɛ mun الله wele n'a ma kɛ n'Ala ye? Ko لما ne ciden جاءني yɛrɛ, ne yɛrɛ balila la. Ala tana mun n'a b'u wele? Ne yɛrɛ balila n kana kɛ dɛ. لما جاءني Ni البينات dalubangenw nana n ma من ka bɔ ربي mari yɔrɔ, وأمرت ne ɲamadara de أن أسلم n ka n yɛrɛ kolo لرب ka fɛnw العالمين. tigi ye. هو الذي Ale de masa ye خلقكم a y'aw dan من ka bɔ تراب buguri la, ثم من kɔfɛ k'aw نطفة dan ka bɔ mɔni la, ثم من علقة kɔfɛ k'aw dan ka bɔ sogo kunturu la. ثم يخرجكم O kɔfɛ, a طفلا n'aw labɔ ka na diɲɛ na denmisɛn fitininw ye. ثم لتبلغوا Kɔfɛ, أشدكم aw na se a ka funankɛya dan ثم ma, n'o ye balikuya لتكونوا ye. شيوخا. Kɔfɛ, a na laban ka kɛ cɛkɔrɔbaw ye. ومنكم من يتوفى من قبل Dɔw yɛrɛ b'aw la min bɛ fatu ka kɔn cɛkɔrɔbaya ɲɛ dɛ. ولتبلغوا أجلا Kosɔn na مسمى se saa tɛmɛ min tɔgɔ dalen don. ولعلكم Allah تعقلون. na hakili. هو الذي Ale de masa ye يحيي n'a bɛ ɲɛnamaya kɛ, n'a ويميت. bɛ saya kɛ. فإذا قضى أمرا N'a kiirila ko min na, فإنما يقول له o b'a fɔ o fɛn o fɛn ma كن k'o ka kɛ, فيكون. ka kɛ dɛ. ألم تر إلى الذين Yɛlɛma filɛli kɛ ka taa mɔgɔ ma wa يجادلون mun bɛ sɔsɔli في kɛ آيات Ala ka الله kabako la, أنا cogo ninnu يصرفون. bɛ jɛngɛ ka bɔ tiɲɛ ma. الذين كذبوا Maa min ye nakali kɛ بالكتاب ni kitabu ye, وبما أرسلنا ka به nakali kɛ ni fɛn ye رسلنا a y'an ka ci o ci ni min ye, فسوف o يعلمون. ni sabu bɛna dɔn. إذ الأغلال في O bɛna ni أعناقهم gangalaw b'u kan na والسلاسل ani jɔlɔkɔw u sirila i nɔ n'o ye k'u fofo u ɲɛda kan. يسحبون N'u bɛ fofo u ɲɛda kan في الحميم tasuma kɔnɔ, ji kalaman kɔnɔ. ثم في النار Kɔfɛ يسجرون. bɛ taa mɛnɛ tasuma kɔnɔ. ثم قيل لهم O kɔfɛ, fo ba b'a fɔ ma: أين ما كنتم A kun تشركون min fara la kɔ bɛ min من دون الله؟ o Ala tana na? قالوا N b'a fɔ ضلوا عنا. O tununa kaba ma dɛ, an ɲɛ t'o la dɛ. Kabini diɲɛ na, i ɲɛ kun b'o la dɛ. Kabini diɲɛ na, i b'a la k'o wele, n ɲɛ t'o la dɛ. بل لم نكن ندعو من قبل U bɛ tila k'a fɔ شيئا. yɛrɛ: ayi, o bila, an yɛrɛ kun tɛ foyi wele ka fara Ala kan. كذلك O cogo de la, يضل الله Ala bɛ الكافرين. kafiriw fili dɛ. ذلكم O de بما كنتم تفرحون في الأرض sababu ye a bɛ ka wa yɛrɛ bonya min kɛ dugukolo la بغير الحق n'a ma kɛ ni tiɲɛ ye, وبما كنتم تمرحون. a n'a kun bɛ sewa min kɛ dugukolo la yan nɔ dɛ. ادخلوا أبواب جهنم A ye don jahanama daw fɛ خالدين a فيها don kan ye dumuniba de ya kɔnɔ. فبئس مثوى المتكبرين. Yɛrɛbonyaciw sigiyɔrɔ jugura n'o kɛra jahanama ye. Ala k'an kisi a ma. فاصبر E ka sabali. إن وعد الله حق. Ala ka layiru ye tiɲɛ de. وإما نرينك بعض الذي Ma n'a jirali k'i la fɛn dɔ la نعدهم an b'o layiru min na, أو wala n'an نتوفينك y'u fatu yɛrɛ, فإلينا n bɛ يرجعون. segin ka na anw de ma dɛ. N'an y'u halaki ɲɛna fana, o fana don dɛ. ولقد أرسلنا رسلا Ɲɛna la, an ye ciden caman ci من قبلك ka kɔn e ɲɛ. منهم من قصصنا عليك Mɔgɔ b'u la an ye min kibaruya kalan i ma, ومنهم من لم نقصص dɔw yɛrɛ عليك. b'u la an ma mun kibaruya kalan i ma dɛ. وما كان لرسول A man kan ciden ye أن يأتي بآية ka na ni kabako ye إلا بإذن a الله. kɛ n'Ala ka diɲɛ dɛ. فإذا جاء أمر الله N'Ala ka koɲɛ nana, قضي بالحق kiri bɛ kɛ ni tiɲɛ ye dɛ. وخسر هنالك المبطلون. Tiɲɛnikɛlaw jigi kari la o yɔrɔ in na. الله الذي Ala de ye masa ye جعل لكم الأنعام n'a ye sokɔnɔbaganw kɛ aw ye لتركبوا ko منها kana yɛlɛ olu kan, ومنها a dɔw تأكلون. yɛrɛ bɛ olu a b'olu dun. ولكم فيها منافع Nafa caman b'aw ye sokɔnɔbaganw na ولتبلغوا عليها حاجة walasa ala se awa bagan ninnu ka mako la في صدوركم k'aw disi la. وعليها وعلى الفلك تهملون. Aw yɛrɛ bɛ ta, awa a bɛ ta kurun ninnu kan fana, a bɛ ta kurun kan wa a bɛ ta baganw kan fana dɛ. ويريكم آياته Ala bɛ jirali kɛ aw la a ka kabako la. فأي آيات الله Yala bɛ Ala تنكرون؟ ka kabako jumɛn nakari? Ala ye hɛrɛ mun k'aw ye aw nalen ni sisan cɛ, awa a tɛ se ka fɛn nakari o la dɛ. أفلم يسيروا في الأرض Yala olu ma taama dugukolo la فينظروا kafile kɛ كيف كان عاقبة الذين من mɔgɔw ka قبلهم ko laban bɛ kɛra cogo di ma mun k'olu ye? كانوا أكثر منهم Olu de kun kɛra k'u sɛmɛntɛlen don ka tɛmɛ sisan mɔgɔw kan dɛ. وأشد من وأشد قوة O de ka gɛlɛn fanga la fana ani sɛmɛ وآثارا ani في nɔnɔ الأرض dugukolo la. O de dugukolo ci kɛ ka tɛmɛ sisan mɔgɔw kan dɛ. وما أغنى عنهم ما Nka fɛn ma karili kɛ ka b'o ma كانوا u bɛ يكسبون. baara jugu min kɛ dɛ. فلما جاءتهم رسلهم U nana ni u ka cidenw nan'u ma بالبينات ni dalilu bangenw ye, u فرحوا sewara بما ni fɛn عندهم de ye من min b'u bolo العلم kabini dɔnni na dɛ, dɔnni kɔrɔlen min b'u bolo, olu wasara n'o ye, u mako tɛ dɔnni kura la. وهاق بهم ما كانوا به Nka يستهزئون. fɛn masiba jiginna n'u ye, u tun bɛ yɛlɛbɔnna ni min yɛlɛbɔnna kɛ ni min ye dɛ. فلما رأوا U nana بأسنا n'u y'an ka baasi ye, قالوا ko آمنا an بالله limaniyana n'a ye وحده a kelen bɛɛ, وكفرنا an kafirana بما كنا ni به fɛn ye مشركين. b'a la ka min fara Ala kan. فلم يك ينفعهم O إيمانهم ka limaniya ma kɛ ka u nafa dɛ. لما رأوا بأسنا. Ninnu ka y'an ka baasi ye, سنة الله Ala ka suna de التي min قد خلت min kɔnna dɛ من عباده a ka jɔnw na. وخسر هنالك O الكافرون. kafiw ta tiɲɛna, u bɔnɛna o yɔrɔ in na dɛ.